Voilà, média mako venna. Sirigi togoma e mu post. Chorno. Ni mega foi club voilà. Voilà, bon deux club là. Voilà, jelge na. Ala de sirigi danga sirigi ni. Pas wolola sirigi be ta ifa abe be wolo ifa. Mali ko ne bolinte. Yame niame ko tumani jabate ka dun fola. Mali kono tumani de kara sababu ye ka visa dinema tumani de kara mogo folo ye ka babani kone la voyager diɲɛ kɔnɔ ya fɔ ne tumani jabate tumani Amérique visa kɛ ne kun ka sɔrɔ ne ma taa ka Faransi san 2 kɛ ne kun bi ne ye ka ne bila tournée kɔnɔ ka diɲɛ yira ne la o kon tumani jabate sababu ne bɛ taa Danemark ça me fait 15 ans n bɛ taa dunun cours di Norvège Suède ala ni tumani sababu donc ni tumani den ni kɛra tumani sigiba ye ni ko ye kalo ye tumani ye fɛn dɔ de dilan tumani a yɛrɛ ka ɲi y'a faamu tumani bɛ ordinateur sa Siriki don na 6 millions ka taa di Siriki ma a don an bɛɛ kabara o don ni bi tɛ kelen ye Lamine tumani ye daba de tumani bɛ ordinateur sa Siriki don na 6 millions ka taa di Siriki ma a don an bɛɛ kabara o don ni bi tɛ kelen ye Lamine tumani ye daba de da don ni ye daba i b'a partager ka bɔ ni ye daba da diya n'i y'a daba da diya k'i bugu bɔgɔ la walayi bɔgɔ bɛ tigɛ ka ɲɛ mais n'i ye daba dagoman ta k'i bɛ sɛnɛ kɛ i bɛ cɛsiri dɛ mais sɛnɛ bɛ sumaya kɔ n'i ye ɲumanba kɛ Ala bɛ ɲuman sara de d'i ma n'i ye baaraba kɛ sara de bɛ baara la Siriki i b'a dɔn a mɔgɔw ɲɛna ko Ala bɛ hinɛ mɔgɔ la ayi dɛ Ala bɛ mɔgɔ lajɛ de ka sɔrɔ ka hinɛ i la parce que a fɔra ko ni fa ka ɲi ni ba ka ɲi i bɛ ɲɛ mais i fa ni ba bɛ ɲɛ don min na o ye Ala ka hinɛ ye mais e yɛrɛ ka wolo ka ɲɛ f'i ka cɛsiri minɛn ta dɛ a k'a f'i ma ko tɔntɔn Ala m'o d'a ma dɛ hakili de y'o d'a ma parce que hakili dira adamaden ma k'i ka choix ta ɲuman ni juguman ni kuranɛ ma cɛ ni majorité nana ka bɔ Bamakɔ bi an bɛ na a b'an kunna ni foni ni fɔra an ko hali saya ka wusa n'a ye ka da mun kan a ka juru de bɛ adamadenw na quoi et puis Siriki an ka musala kuma bɔ a la i nana sɔrɔ jeliya bɛ yen n'Ala sɔnna ma kasi ni kɛnɛya dani ma ni denw ni mɔdenw nana o ye kunnadiya ye i bɛ se a ka jeliya to yen mais sani i ka sa i ka kan ka min k'a kɔnɔ n'i y'o k'a kɔnɔ o de b'a to i ti ban i badenw filɛ nin ye a bɛɛ ye jeli kamalen de ye namu ne yɛrɛ ye funɛ de ye ni kun mana bi dɔrɔn n bɛ kaliya sɔrɔ n yɛrɛ la jabatɛ denmisɛnninya t'a la de e ye denmisɛn mɔgɔba de ye cɛkɔrɔba namu Kuyate namu a y'a di ma i tora kana sigi kɛrɛfɛ bi i y'a ye jɔlen sa ko Madi n'i jɔn kɛrɛfɛ Ala y'a fɛn min dɔ o ye wasa kɛ nin baara ninnu jelikɛ in b'a kuma fɔ n ye don min a don y'a sɔrɔ an bɛ Jakarta la a fa y'a soso jɔ misiri b'a la a fa y'a soso maa ye k'a ta k'u kana bila ne ma ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma bi a ko Madi ni Ala y'a don jira a b'a fɔ don min ni an bɛ répétition salle kɔnɔ n'an bɔr'o kɔnɔ misiri b'a fa ka so sanfɛ a bɛ dugu ma a bɛ n tan tigɛ ma a bɛ yɛlɛn ne sanfɛ ne ye Morikɛ Kuyate den ka bɔ Muruja ne fa de ye Morikɛ a tugura Muruja nka Ɲamakala bɔlen kɔfɛ a tugura Ali fa de kan ani Tumani de kɔ ka n fa de y'an tɛgɛ ta ka tila ka da ko nin a ko tuguni na a ko nin fa ye min ye a ko ne de b'a dɔn an tɛ se ka Siriki ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ n'a y'a da dilan kun bɛ tan nin n'a wulila garibudenw wulada fɛ sani an ka bɔ fɔlɔ nɔnɔ bɛ san ka d'u ma ka sabara san ka d'u ma ne nin kɛra Siriki a bɛ ko bi filimu de bɛ ka tourner Zerati la ne de bɔra ka bɔ n'a ye a y'a da don kulo kɔrɔ a ko Madi nin kɛra a ko mais n bɛna filanan fana kɛ ne fa de filɛ ka bɔ ka kuma diplomate la tonton Ala y'a sosu da kun bɛ 2000 di ne ma Fanda Sakɔ de ko a ko Madi sani Siriki ka don ka se fɔlɔ i bɛ taama tonton Tumani kɔ mais Ala y'a ba ka dugawu jaabi ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma bi a ko Madi hali ni ma nkɔni fɔ n'i bɛna bin ne e Madi de bɛ tugu ne kɔ sinon ne tɛ kumanikɛla ye n'an donna boîte kɔnɔ kunun ne sigiyɔrɔ de bɛ nin jeli kamalen in bolo mobili fɔlɔ minnu bɛ d'a ma fɔlɔ ne Madi Kuyate de b'a nɔfɛ o don a ɲinana ka min fɔ yɔrɔ bɛɛ fana ni ɲacogo don bon ne bolo bi fana tɛ kuma don ye ne yɛrɛ ɲininka bi tɛ kuma don ye parce que kuma kɔrɔ de bɛ kuma la fɔ dɔn de b'a la fɔ yɔrɔ de b'a la déjà an bɛ cɛkɔrɔbaw fo an bɛ musokɔrɔbaw fo parce que an b'olu de barika kɔnɔ anw ma ɲi an kɛwale ma ɲi an tacogo ma ɲi an tɛ foyi la Ala de bɛ se a bɛɛ la
bon ɲɛ bɛ ka kuma minɛ ka Madi ka kuma sɔn ji la parce que Madi ye fɛn dɔ fana kɛ ɲɛ o fana ti bɔ n kɔnɔ quoi ne ni Madi kun b'an sigi o y'a sɔrɔ bi fana o fana ni bi tɛ kelen ye a t'ale kun a tɛ ne kun an bɛ taa fɔli kɛ n'an ye fɔli kɛ n'an ye min sɔrɔ o don an b'o de tila an bɛ t'o fɛngɛ kɛ Thierno depuis ne bɛ 200 de sɔrɔ n yɛrɛ Madi bɛ ngɔni fɔ ne a bɛ ngɔni fɔ ye n'a tilala n bɛ 200 d'a ma a bɛ 200 minɛ o dugusajɛ a bɛna ngɔni fɔ tun a ngɔni bɛ n bolo b'a d'a ma ni Madi kelen awɔ a ngɔni b'a bolo hali sini faransi a b'a bolo a dalen bɛ ale de y'o kɛ donc ala barika la ni an ye ni hɛrɛ ni ni mɔgɔ ye jalaji min ɲɔgɔn fɛ ni ala ye gɛrɛ hɛrɛ ji na a y'i jija a k'o min ɲɔgɔn fɛ parce que ça c'est très important jeli fɛn fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ somɔgɔw de ne bolo nin ko in t'an jeliw sewa ko ye i tun bɛ k'i kɔrɔkɛ ta kunun k'a fili sanfɛ an y'a mɛn de ko gisi fermé kɛ ne ko tiɲɛ don wa nkalon Thierno kabini ɲɛma su a bɛ ji bɔ an b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina an bɛ ala de fo ala ni ce bari nisɔndiyaba don gisi fermé fanga ye kun yɔrɔ min a ye miiri janya kojugu a miiri janya kojugu a bɛɛ tɛ se ka fɔ quoi mais a ye miiri jigin 2020 na novembre la dɔrɔn 2020 novembre awɔ kuma mun kɛra o don o wagati y'a sɔrɔ jugu caman fɔ jugu ye caman fɔ mais bi Thierno an tɛ se k'o bɛɛ lakale a ye fo dɔrɔn ne bɛ sabali ka dɔ fɔ ayi ne tɛ foyi 2020 novembre 2020 novembre kuma tɛ kelen ye fɛn caman fɔra dɔw ko in banna pewu ko jumɛn banna ko Sidiki ko banna pewu ala ko k'aw ta de banna nka ni ala ye mun sɛbɛn ka bila o ma ban Thierno ni ala kuma nin kɛ Sidikiba ye c'est que ala ko tun ye nkalon ye Thierno ne tɛ kamera kuma la dɛ ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ wa ne tɛ musalaka fɛ ne tɛ escroquer la mɔgɔ ɲuman dɔn foyi t'o bɔ caman bɛ yen bi tɛ mɔgɔ ka ɲuman dɔn yala jugu tɛ Sidiki la ayi aw ka jugu t'a la an ka jugu t'a la teriya la an yɛrɛ ka jugu o ye belebele billahi talayi Thierno Sidiki hɔn nin kɛ n ye o tɛ ne n'a cɛ mais a b'a dɔn mun ka di ne ni ye a bɛ ne muso ɲininka de walima n jɛɲɔgɔn ne ko mun de ka di i ka cɛ ye ne ko nin wagati la a bɛ mun de nɔfɛ Thierno ma ɲɛbɔ foyi fɛ diɲɛ kɔnɔ a ma mun kɛ n ye a banna Sidiki wa a ye n bila ka taa sira o sira fɛ ala ye hɛrɛ kɛ n ye a sira kan a ko n dɔgɔ a kɛ nin cogo la n ka hɛrɛ b'o i ka hɛrɛ bɛ nin la a kɛ tan wa ala b'o kɛ Thierno mɔgɔ min y'o k'i ye ne y'a ye ne bɛ fɔli kɛ jama bɛ nisɔndiya bi jama bɛ content ale de sɔnna ale de ye ne kalan fo k'a kɛ ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ta bi ne bɛ fɛn bɛɛ kɛ n yɛrɛ bi grâce à ale c'est vrai donc ne tɛ se ka fɛn fɔ ni ala ye nin ka ye bi nin ma bari ne la ne b'a dɔn ala bɛ fɛn ka ye mun tɛ nin si ye ɲinɛ bersi ne b'a dɔn san wɛrɛ bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye ah voilà donc o b'a jira sini